ko jamana kuntigi san 5 ka d'a ma a bɛ se k'a lakurakuraya wa lakurakurali dan tɛna fɔ o la fo don min n'an y'a dɔn ko jamana basigira ko nka fana a bɛ se ka kari a kuru la k'a fɔ ko an yɛrɛ b'a dɔn sa ko ka fisa an bɛ se ka taa kalata la u y'o fana fɔ a la an k'a fila bɛɛ fɔ a bɛ se ka kɛ sisan san 5 ma di Asimi ma sini ni sinikɛnɛ n'an y'a ye k'a fɔ ko basigi nana ko kalata bɛ se ka kɛ an bɛ taa kalata la nka san 5 in kɔni a yamaralen don sa k'aw kɛ ka tila ka dɔ fara o kan fo waati min n'an yɛrɛ ye ɲɛma jɔra k'a dɔn k'a fɔ ko jamana basigira an bɛ se ka a fɔ san an bɛ taa kalata la o waati min ye sariti ye ale ye sisanama fala ye ko n'a ni sariya sunba kura in tura ɲɔgɔn na ko k'a to sariya sunba kura ta la han i b'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ye a maaw sariti yɛrɛ tun ko sa a sɛbɛnko fɔlɔ la ko ni maa ye jɔyɔrɔ sɔrɔ komi n'i kɛra jamanakuntigi ye n'i kɛra minisiri ye ni e ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ka taa kɛ CNT maa ye ni furancɛla fanga kun min na cɛ sisan fala ye e kun sen man ka ye kalata la nka k'o bɔra a la sisan ni kalata min nana kɛ maa bɛ i kɛra minisiri ye o i kɛra député ye o i kɛra CNT maa ye o i kɛra jamanakuntigi ye o i kɛra premier ministre dernier ministre ye o a bɛɛ bɛ se k'a kan bɔ ni kalata nana a sariyaw bɛ mun fɔ n'o bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o kan bɔ a nɔfɛ dan ma sigi o la tuguni wala ye min ye kalata sugu o sugu jamanakuntigi ale bɛ se k'i présenter kalata bɛɛ la CNT maaw bɛ se k'u présenter kalata bɛɛ la ministre yɛrɛ bɛ se k'u kan bɔ kalata bɛɛ nɔfɛ min ye sariti kura in ye ko k'o fana don a kɔnɔ M5 RFP ani parti politigiw cili ko k'o fana don a kɔnɔ o kɔfɛ a yirala k'a fɔ sa ko laɲini minnu filɛ nin ye jamanadenw de nana ka na jɛrɛ kɛ Bamakɔ yan k'a yira k'a fɔ ko ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wa min ye CNT maaw ye o min ye minisiriw ye o min ye jamanakuntigi ye o kalata nataw la k'a fɔ k'aw ye furancɛla fanga kɛ k'o t'a la tuguni dɛ aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka aw kamabɔ ka se ka jɔyɔrɔ ɲini fala ye sɛbɛn in a bɛna n'a to min ye Asimi ye ale ka san 5 kura in a ka o baara kɛ min ye ni kalata fana waati nana se maa bɛ yen n'a kun fɔra fɔlɔ ko ne a ko banna tan olu bɛ taa kɛrɛfɛ maa wɛrɛw de bɛna ka na kalata baara kɛ ka kɛ cɛbɔ ye ko a b'o kuma fana ban ka bɔ yen pewu wa sariti yɛlɛmalen min filɛ nin ye fala ye a tɔ tora a ka don ba la ni min ye i b'o dɔn wa yanni n k'o fɔ fɔlɔ minisiri min bɛ yen n'o bɛ premier ministre Nagakɔrɔla la n'ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don politiki kow ma ani kalata kɔkɔrɔma doli n'o ye Mamani Nasire ye a ko baara min kɛlen filɛ nin ye k'o bɛna fara baaraw ka baara minnu bɛna n'a to laɲini min kɛra jamanadenw fɛ o baara ka se ka dafa juin kalo tɛmɛnen k'u ye baara minnu daminɛ ale ni yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ min ye transition sariti o falenni o bɛna o baara nɔgɔya olu bolo kosɛbɛ jamanadenw ka se ka faamuyali kɛ o la ko wa k'a b'a to fana san 5 min dira Asimi ma a n'a jamanakuntigi tɔɲɔgɔn minnu bɛ AES kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka kɛ kundama kelen ye minisiri ko min ye CNT maaw ye u sɔnna yen sɛbɛn ma k'a b'u fo la kosɛbɛ ko nin ye paara ɲɛ belebele ye min kɛra an ka furancɛla fanga ale kɔnɔna nin waati in na k'a bɛna na ni yɛlɛmaw ye yɛlɛma minnu bɛna n'a to fana bɛɛ lajɛlen k'i ka dan ani ka ko bɛɛ lajɛlen dɔn kuma tɛ kalata ko mun kun kuma misɛn cayara la a ko sariya in k'a min talen filɛ nin ye a tɔ tora min ye i b'o dɔn sini n'a bɔra dɔrɔn k'a bɔra journal officiel la k'a promulguera Asimi fɛ fala ye o y'a faralen Mali sariyaw kan han donc an na journal officiel ɲini ni min bɔra o kɔnɔ siginiden mana k'o kɔnɔ sariti kura kɔnɔ o de ye lɛgɛsɛ wulibali ye baara bɛ se ka kɛ n'o de ye o dun tɔ tora dɔrɔn Asimi de k'a fɔ sa ko ale kɔni ale ye sariya in ta a y'a promulguer fala ye kalata in kɔfɛ min ye Sulemani Den ye ni ale bɛ sariya ko kunna a ko nin ko in ko nin ye jamanadenw ka ko de laɲininen ye jamanadenw de nana jɛrɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ani maliyɛnw sigilen don jamana o jamana kɔnɔna na k'olu de ko ka nin waleya in sigi sen kan
u tilara o la tuguni u tɛnana ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan ko ka se ka nin baara in kɛ Solomanden ko min ye wasa ye a ko la ko sa ko sariti ale kɔni ani sɛmɛsa fo don min ye sariya sumakura ale la ka baara kɛ o kɔrɔ sa ni sariti ni sariya suma fɔra ɲɔgɔn kɔ fala ye a bɛ taa sariya sumakura in taama han siginiden b'ale kɔnɔ baara na kɛ ni o ye Solomanden ko yanni baara in ka kɛ u ye jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye baarakɛ jɛkulu ye CNT kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ɲininka kelen kelen u k'u ka hakilinaw di o fana kɔfɛ u ye baro sigiw kɛ a kan ka sɔrɔ ka na n'a ye sa wasabulo yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ ŋɛn u ka sɔrɔ ka a yira sa ko baara in ale bɛ se ka kɛ bi baara bɛ se ka kɛ ni a ye n'o ye sɛbɛn in ye k'a ta ko ka baara kɛ ni a ye n'i y'a jateminɛ nin baara in fala ye ale bɛ sɔn ka fana se dansigi kɛ CNT yɛrɛ ka baara la sabula o taatɔ don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nka yan'o cɛ sa maliden ko o fana sariya tun b'u bolo sariya min b'a to sa maa minnu bɛ yen ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ ani an ka jamana fan caman fɛ olu bɛ se ka ta ba la cogo min na ka don bɛrɛ la o ye maliden ko sariya ye o ɲɛbila sariya fana tara ka kɛ sariyakisɛ ye dɛmɛ ani bɛrɛbɛrɛli bɛn ni kelenya o ko bɛ se ka kɛ cogo min yanni baara ka ban fana CNT a ye gouvernement yamaruya yanni ale ka segin ka na u ka baara kɛ fana ka sariyaw ta n'a bɛ fɔ ma ko ordonnance yanni CNT ka na ka bɔ a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sabula nin ye CNT maaw olu taatɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fo octobre kalo de ye u bɛ segin ka na nka ni ko balalen kɛra fala ye u bɛ se ka wele k'u ka na o baara kɛ ka kɛ ni jamana ale yɛrɛ ka laɲini ye nin ye kow ye bi sɔgɔmada in na minnu kɛra CNT ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka kɛ ni baaraw ye baara minnu ni gouvernement kun y'olu laɲini n'o ye ɲɛbila sariyaw ye k'olu ta k'olu yɛlɛma baara kuncɛli la Maliki Jaw a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin malidenw ma u ka wulikajɔ ani u ka don o don cɛsiri la min ye CNT ye sariyakisɛ minnu bɛ yen ni a y'olu lasigi sen ka zen a y'u bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a la kumabaw k'olu ta kuma tɛ mun bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw kan maliyɛnw yɛrɛ ka lafiya kow la ka taa se min taara bi n'o o ye furancɛla fanga yɛrɛ mɔnɔbɔli kura ye a y'a da don nin bɛɛ la wolomasiri tabaw a y'u fo u ka baaraw kɛcogo ɲuman na kɛlɛdagaw bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ ni cɛsiri ka dɔ fara u kan maliyɛnw min ye Maliki Jaw ye a y'olu de sɛbɛkɔrɔ fo muɲu ni sabali olu minnu kɔnnen don bi furancɛla fanga k'a kɔkɔrɔma don a kɔni ko sa k'a b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛ kulusi jala kelen maa ye an ka wulikajɔ cɛsiri ni baara kɛ an ka jamana a bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ cogo min Maliki Jaw y'a ɲini fana k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na tiɲɛ don fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka ca bingaliw ka ca nka k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ maa si kana kiiri tigɛ i yɛrɛ ye waleya o waleya n'i m'a faamu finicugulakaw olu wele olu kana ka baara kɛ yaasa ko in bɛ se ka lafiya cogo min na CNT maaw u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye AES ye ka taa se diɲɛ yɛrɛ bolofaraw ma CNT yɛrɛ taara yɔrɔ minnu na n'o o ye ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baara min n'o kɛra CNT fɛ Maliki Jaw y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a bɛɛ kɛ kun ye jamana ale ka lafiya ye a ko fana ko min ye nin sigi in sen fɛ n'o ye tile 75 sigi in ye fala ye ko olu yɛrɛ ka musaka k'u y'a don bɛrɛ la laɲini min kun kɛra sa k'a lajɛ ko ka dɔ bɔ a la ko bi k'u ye dɔ bɔ a la wa fana min ye CNT ye ɲininkɛlen n'a maaw fɛ sa cololi u k'o dabila wulikajɔ ka kɛ u ka ɲɛsin baara ma yaasa laɲini minnu kɛlen don u bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min n y'a f'i ɲɛna n ko min ye katikaw ye olu ye wulikajɔ kɛ bi enveloppe n'o ye sefa wari miliyɔn 4 n'a kunkanfɛ dɔɔnin de b'a jɛ ni kɔni ye 253 ye miliyɔn 40 ani 253 u y'o de di katikaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ka préfet n'o ye Aruna Jara ye ale bolo min ye wolomasiri tabaw ka ciden bolo musaka in a dira a ma kati bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ yaasa min ye katikaw ye olu ka laɲiniw ye minnu ye ani maliden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye min ye an ka se ka wolomasiri tabaw k'olu kɔkɔrɔma don k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka basigi ni lafiya la n'an ka jamana kɔnɔ sifinnakaw olu faralen don ɲɔgɔn kan nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yan'o cɛ fɔlɔ an bɛ taa ekɔliko la fala ye min ye DEF ye ale résultat o ma bɔ fɔlɔ ko Bamakɔ yan min ye ɲɛmaa dɔw ye olu minɛna bi kalanden minnu bɛ yen n'olu ye DEF kɛla la sa
k'olu ka nɔti k'u tun bɛ k'o de falen baara in kɔni ko centre d'orientation mɔgɔ dɔw ko olu bɛ a la sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na sa maa minnu minɛna siganamaa wɛrɛw bɛ yen ko olu bɛ ka ɲini nin ko in sen fɛ sabula min ye dɛfu ye maaw sigira yen nɔ ka mɛn k'a jaabi kɔnɔ dɛ don o don fɔra la o ma bɔ minisiriso yɛrɛ bɔra k'a jira k'a fɔ ko don min ni jaabi bɛna bɔ ko bɛna n'o fɔ mɔgɔw ye n'a fɔra sisan ko correction fana bɛ sen na ko mɔgɔ bɛ ka taa olu fana ka nɔti falen tuguni minnu ye ɲɔgɔn dan kɛ ka tulu ka nɔti falen k'a kɛ nɔti wɛrɛ ye k'o kan ka jateminɛ o sɛgɛsɛgɛli n'o baaraw fana bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma sini n'an ye min sɔrɔ ka fara su in na ta kan an na o fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu faralen don ɲɔgɔn kan ka bɔ Kajolo min ye u bɛ kan min sigi san o san ɲinan kan tɔgɔ o ye kan Isaac Boro ye Isaac Boro in ale sigira sen kan juillet kalo tile fɔlɔ min ye lycée ba min bɛ Kajolokaw fɛ yen baara in sa ale kɔni kɛlen don denmisɛnninlakaw fɛ gidiw ni scoutiw n'olu bɛ chrétien diinɛ maaw ka hukumu kɔnɔna na Sikasokaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya in kɛkun ye min ye sifinnakaw olu ka se ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ kɛ ɲɛyelekew ye yiriwaliko ta nasira fɛ bɛn ni kelenya ani yɛlɛmali ka se ka jogo ɲumanw don u yɛrɛ la nin dɔgɔkun 2 in kɔnɔna na barosigiw bɛna kɛ barosigiw bɛ tali kɛ sifinyaw kan min ye dɔrɔgu kɛlɛli ye denmisɛnnin yɛrɛ bɛ se ka kɛ ɲɛmaa tilennen cogo min ka